Anyankuma Jani Flelbaga cɛ muso denmisɛnnin makɔrɔba aw dan se aw ka émission kɛnɛya ko kan émission min bɛnnen bɛ an ka kɛnɛya ko kan bi sujet nafama dɔ b'an bolo sujet min bɛ contraception kan ni dɔw b'a wele ko planification familiale mɔgɔ dɔw bɛ olu b'a kɛ yaasa ka kɔnɔbara balilen sɔrɔli bali dɔw fana b'a kɛ yaasa denw kana gɛrɛ ɲɔgɔn na ka da sujet in nafa kan an ye wele bila an ka kɛnɛyaso baarakɛla mɔgɔ fila ma u kana ɲɛfɔli k'an ye sujet in nafa a bɛ n'a sɔrɔ a bɛ se ka kɔlɔlɔ se mɔgɔ ma invité fɔlɔ min b'an bolo o ye Abdoulaye Traoré ye ale ye infirmier d'état ye Abdoulaye ni tile y'an ka wele jaabi a diyara n ye alhamdulillah filanan ale ma se ka kɛnɛ sɔrɔ fɔlɔ Abdoulaye ne bɛ fɛ ka dɔn mɔgɔ yɛrɛ bɛ contraception ou bien planification a bɛ kɛ kun kelen jumɛn de kama ok contraception n'a bɛ fɔ a ma ko bange kɔlɔsi fɛɛrɛ donc dɔw b'a fɔ a ma ko planification familiale planification familiale o ye muso furulenw ta ye minnu bɛ furancɛ don denw ni ɲɔgɔn cɛ donc npogotigininw ta olu ye ka kɔnɔbara balilen k'o sɔrɔli bali parce que surtout an ka fɛn kɔnɔna la sisan mara a ma nɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ u ka éducation bɛɛ permettre ka fɛn dɔw kɛ minnu ma nɔgɔ donc u bɛ se ka kɔnɔbara balalen sɔrɔ a bɛna kɛ sababu ye u bɛ taga don ko dɔw la ko mun man d'u ye a bɛ se ka dɔw ka kalan tiɲɛ a bɛ dɔw ka kalan tiɲɛ a bɛ diɲɛ dɔw ka furu yɛrɛ fɛnɛ kan ba y'a kunda i den ye nin kɛ a kun man ɲa donc a bɛ kɛ diɲɛ dɔw ka furu yɛrɛ kan surtout an fɛ yan nɔ a bɛ fɔ ko den bɛ k'i ba ye donc ni den ko kolon kɛ dɔrɔn a kɔlɔlɔ bɛ wuli ba kan olu fɛn sugu ninnu de don donc bange fɛn fɛn de bɛ kɛ sababu ye ka bange kɔlɔsi i y'a faamu ka furancɛw don u ni ɲɔgɔn cɛ donc o fɛɛrɛ a fɔ de ma ko planification familiale hakilila faamuyali sɔrɔ nin na Abdoulaye an bɛ fɛ ka dɔn fɛnɛ méthode contraceptive ninnu i bɔra ka fɔ sisan ko planification familiale minnu bɛ furancɛ don denw ni ɲɔgɔn cɛ a suguya joli bɛ jumɛn ni jumɛn bɛ i bɛ se k'i da don dɔɔnin na k'o fɔ an ye ok a suguya ka ca mais bi an bɛna kuma mun kan minnu bɛ utiliser an fɛ yan kosɛbɛ Mali la surtout an bɛ Mali de la yan nɔ donc fɛn wɛrɛw dɔw bɛ utiliser dugu wɛrɛw la mais Mali la mun bɛ utiliser kosɛbɛ an bɛ kuma olu kan donc méthode de contraception suguya fɔlɔ mun bɛ yen ni min'o fɔ donc o ye méthode de contraception naturelle ça c'est des méthodes de contraception minnu bɛ kɛ k'a sɔrɔ an ma maga tubabu minɛnw na an ma maga fɛn wɛrɛ la donc an yɛrɛ bɛ se ka fɛn minnu jate minɛ walasa ka garisigɛ balalen bali ani ka furancɛ don denw ni ɲɔgɔn cɛ donc o méthode bɛ yen méthode de contraception artificielle fɛnɛ bɛ yen nɔ donc o ye méthode ye minnu bɛ utiliser an ka tubabu minɛn ninnu an b'olu utiliser walasa ka garisigɛ balalen bali olu fila b'an bolo bon olu fɛnɛ kɔnɔna la c'est vaste a kɔnɔna la donc an bɛ don o kɔnɔna la n'an ko naturel méthode mama bɛ yen nɔ o ye méthode de contraception ye mun bɛ kɛ ba yɛrɛ bɛ sin mun di den ma allaitement exclusif naturellement a bɛ sin di den ma régulièrement donc kalo 6 fɔlɔ la i b'a ye a tɛ garisigɛ sɔrɔ koli yɛrɛ tɛna a tɛ garisigɛ sɔrɔ mais a ka sin di den ma régulièrement a bɛ garisigɛ bali 8 à 12 fois par jour a ka sin di den ma donc o bɛ kɛ sababu ye garisigɛ tɛ sɔrɔ o kɔnɔna la a ka koli yɛrɛ tɛna parce que den bɛ sin mun min a bɛ fɛn dɔ de produit ba la mais o b'a to ni hormone min bɛ kɛ k'a garisigɛ produit o hormone tɛ produit o bɛ jɔ o wagati kɔnɔna la donc o fɛnɛ kɔfɛ ka méthode wɛrɛ bɛ yen nɔ n'a fɔ o ma méthode retrait donc ça c'est des méthodes olu ka suma an fɛ yen nɔ donc o méthode bɛ yen nɔ méthode wɛrɛw fɛnɛ bɛ yen nɔ mun t'olu ye méthode de glaire cervicale bɛ yen nɔ. i bɛ ka retrait min fɔ i bɛ se ka dɔɔni retrait ça veut dire quoi. retrait o tɛ dɔwɛrɛ ye o ye ni cɛ ni muso bɛ kafoɲɔgɔnya la donc tuma dɔw la ni lawaji na wagati sera lawaji de bɛ kɛ sababu ye garisigɛ kana donc n'o na wagati sera i bɛ retrait kɛ walasa lawaji kana taga o bɛ na ni garisigɛ donc c'est des trucs olu ma nɔgɔ dɔɔni. kosɛbɛ donc an lamɛnbagaw ka komi an sifinnakaw ka hakɛ to kuma n'a fɔ cogo don sensibilisation n'an ma a ɲɛfɔ faamuyali tɛ sɔrɔ a la donc o ye o yɔrɔ ye glaire cervicale bɛ yen température bɛ yen muso dɔw bɛ yen olu ka température u bɛ température corporelle jateminɛ i bɛ taa sɔrɔ wagati min na période d'ovulation bɛ na donc muso ka denkisɛ bɛ produit wagati min na température bɛ yɛlɛma o wagati la dɔw b'o jateminɛ k'u fari la donc ni wagati min na ni température yɛlɛmana u b'a fɔ a ni wagati ye ne ka garisigɛ sɔrɔ wagati donc o wagatiw la u bɛ furancɛ don u n'u cɛw ni ɲɔgɔn cɛ walasa u kana na garisigɛ sɔrɔ glaire cervicale fɛnɛ bɛ yen nɔ liquide dɔw bɛ bɔ muso la yanni
fɛn kana ovule kana donc dɔw b'o o liquide in jate minɛ u yɛrɛ la donc n'u ye liquide sugu dɔw ye u b'a fɔ ani liquide in bɛ ka garisigɛ ɲɛbila kɛ donc o wagati ninnu fɛnɛ u b'o kɛ donc ka méthode Collier fɛnɛ bɛ yen nɔ donc méthode Collier ça c'est une ancienne méthode mais u ka commencer ka kɛ méthode appliquée application tubabuw ye application don a la sisan donc i b'i ka jour d'ovulation dɔn ale bɛ compter de b'ale la i k'i ka cycle maîtriser i ka règle na wagati i ka jour de danger ale n'i ka jour infertile o bɛ k'o kɔnɔna la donc jour minnu bɛ yen nɔ ni garisigɛ bɛ sɔrɔ olu kɔnɔna la donc i bɛ furancɛ don i ni cɛ ni ɲɔgɔn cɛ o wagatiw la o bɛ kɛ n'i tɛ garisigɛ sɔrɔ donc u ka méthode bɛ ko méthode artificielle donc olu méthode fɛnɛ sugu ka ca donc o méthode sugu la an b'a fɔ méthode dɔ ma ko méthode non hormonale ani méthode hormonale les méthodes non hormonales olu ye méthode ye i bɛ taa sɔrɔ i bɛ fɛn utiliser fɛn mun tɛ baara kɛ joli la ka garisigɛ bali olu ye méthode les méthodes hormonaux i bɛ taa sɔrɔ i bɛ fɛnw utiliser fɛn minnu bɛ baara kɛ joli la walasa ka garisigɛ bali donc o y'olu fila différencier hormonaux ani non hormonaux o y'a ye min bɛ baara kɛ ni jeli ye mun bɛ baara kɛ ni joli ye donc o méthode ninnu na on a les injections pikiriniw on a les implants minnu bɛ placer bolo la n'an b'a fɔ o ma ko jatel dɔw b'a fɔ ko alimatini donc olu b'o olu la en même temps kɔlu dɔw bɛ yen nɔ u b'olu utiliser olu bɛɛ b'o o kɔnɔna la les méthodes non hormonaux donc olu fɛnɛ ye méthode ye i bɛ ale utiliser mais ale tɛ baara kɛ ni joli ye donc DI b'olu la n'an b'a fɔ olu ma dispositif utérine dɔw b'a fɔ nterini donc ale ye manani mun bɛ placer denwoloso ni lawaji bɛ tɛmɛ sira min fɛ ka taga denwoloso kɔnɔna la donc manani ninnu bɛ placer yen nɔ o b'a to ni cɛ lawaji tɛ taa muso ka ovule sɔrɔ den sɔrɔli awɔ donc en même temps u ka méthode fɛnɛ bɛ les préservatifs donc olu fɛnɛ bɛ utiliser n'u b'a fɔ o ma ko fugulan nafama donc olu méthode fɛnɛ bɛ olu bɛ les méthodes non hormonaux kɔnɔna la d'accord maintenant docteur an y'a ye récemment 2021 u ye enquête dɔ kɛ enquête démographique de la santé donc o y'a yira k'a fɔ ko kɛmɛ sira la ko muso 14 minnu selen don den sɔrɔ ye olu de bɛ méthode contraceptive moderne utiliser i bɔra ka fara fansiyasa naturel ani an bɛ fɛn minnu bɛ se ka don joli la ou bien ni minnu n'a tɛ s'u ma forcément maintenant sisan an bɛ fɛ k'a dɔn est-ce que avantage spécifique bɛ nin na n'a a bɔra an da sera minnu ma contraception méthode ninnu bɛɛ est-ce que a kɛli bɛ se ka adamaden kisi fɛn dɔ ma min tɛ kɔnɔbara balilen ye walima denw gɛrɛli ye ɲɔgɔn na wa donc n'an yɛrɛ y'a fɔ ko bange kɔlɔsili fɛɛrɛ donc a nafama ba yɔrɔ fɔlɔ y'o de mais préservatif dɔw an b'a fɔ dɔw ma ko préservatif olu bɛ se ka mɔgɔw bali hali infection transmissible sɔrɔli la n'a to a nafaba méthode de contraception bange kɔlɔsili fɛɛrɛ a nafaba ye o yɛrɛ de donc a bɛ se ka mɔgɔ bali i ka kafoɲɔgɔnya an lamɛnbagaw ka hakɛ to toujours an bɛ se ka kan o bana ninnu sɔrɔli la préservatif bɛ mɔgɔ balo la d'accord maintenant fɛn o fɛn nafa b'a la i bɛ taa sɔrɔ kuma dɔw la kɔlɔlɔ b'a la est-ce que inconvénient bɛ ni i bɔra ka méthode minnu fɔ inconvénient b'u la wa inconvénient b'u la an yɛrɛ b'olu kaw de caman sɔrɔ kosɛbɛ donc émission yɛrɛ nafamayɔrɔba dɔ y'o ye parce que muso caman b'a plaindre a inconvénients la mais a avantage vu les avantages on compare les avantages à les inconvénients donc ni bɛ arranger i bɛ taga n'o côté n'a to a inconvénients ka ca parce que dɔw b'a fɔ ko n ye alimɛtini don n y'a bɔ a mɛnna n tɛ ka garisigɛ sɔrɔ dɔw b'a fɔ n ye alimɛtini don n bonyana a bɛ dɔw bonya dɔw b'a fɔ n ye alimɛtini don n ka basi tɛ ka jɔ i b'a sɔrɔ a basi bɔnbali bila dɔw la dɔw bɛ yen nɔ olu a b'olu ka koli tigɛ u b'a don fo ka taa bɔ u bɛ se ka san 3 san 5 kɛ u t'u ka koliw ye c'est pas normal donc olu y'a inconvénient ye ça c'est les inconvénients des médicaments donc en même temps dɔw yɛrɛ fɛnɛ bɛ yen nɔ olu b'a fɔ ko a y'u ka tension yɛlɛ mais alors que dans les normes ni a bɛ don i la a bɛ f'i ye tension bɛ mɔgɔ minnu na a dɔw bɛ yen nɔ olu tɛ don tension kan parce que a bɛ se k'a juguya de ni tension b'i la a dɔw bɛ yen nɔ yɛrɛ fɛnɛ dɔw b'a fɔ k'a bɛ infection bila olu la o ye minnu bɛ placer denwoloso kɔnɔna la donc olu bɛ se ka na ni infection ye k'a bila muso la ni infection bɛ yen nɔ a dɔw furakɛli bɛ gɛlɛya tant que u ma bɔ donc olu kɔlɔlɔ misɛnninw b'a la mais kuma dɔw la an bɛ a avantage de jateminɛ parce que i b'a ye avantage dɔ ye mun ye e den b'e bolo so kɔnɔna la n'a ye kɔnɔbara balilen sɔrɔ dɔw b'a fɔ ko an ka taga kɔnɔbara balilen an ka taga ci
i bɛ se ka kɛ sababu ye ni bɛ se ka ba ni bɛ se ka to a la i bɛ se ka kɛ sababu ye ka den nin to a la i bɛ se ka kɛ sababu ye hali ni kɔnɔ tiɲɛna a tigi a tɛ garisɛgɛ wɛrɛ sɔrɔ latigɛ kɔnɔna la diɲɛnatigɛ kɔnɔ tugun n'a dun furula kɔfɛ denko bɛ tila ka na k'a la donc a bɛ kɛ olu avantage dɔw kama n'i y'a dɔn n dɛsɛra n denmuso la n tɛna se ka a matarafa ka se wagati dɔ ma n'i ye ninnu don a la a ka ca Ala fɛ a tɛ garisɛgɛ balalen sɔrɔ jusqu'à ce que a bɛ taa fɔ k'a bɛ kɔnɔ fɛnɛ tiɲɛ i y'a faamu n'a to hali silamɛya la u b'a fɔ ko bange kɔlɔsi fɛɛrɛ man ɲi mais est ce que kɔnɔ tiɲɛ fɛnɛ a ka ɲi kɔnɔ tiɲɛ man ɲi kɔnɔ tiɲɛ yɛrɛ kɔlɔlɔ fɛnɛ ka bon ni bange kɔlɔsi fɛɛrɛ donni yɛrɛ maintenant docteur an bɛ fɛ ka dɔn i yɛrɛ bɔra k'a fɔ sisan ko tension fura ninnu dɔw bɛ yen nɔ ani tension tɔ tɛ taa donc o kɔrɔ ko jateminɛ de kan ka kɛ san'a ka don an dun caman t'o kɛ an bɛ taa dɔrɔn paf k'a fɔ ko ka nin don t'a sɔrɔ analyse ma kɛ foyi ma kɛ i bɔra ka tension ta fɔ est ce que bana wɛrɛw fɛnɛ bɛ yen nɔ n'o banaw b'i la n'a a tali bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ wɛrɛ y'i ma wa n'a sɔrɔ i bɛ ka fura wɛrɛw ta i n'a fɔ bana wɛrɛ b'i la antécédent médical b'i la donc bon très généralement an ka fɛn bɛ tension de kan ale ni dɔw bɛ yen nɔ u bɛ garisɛgɛ sɔrɔ u bɛ tila k'u dogo ka taga a don a y'a faamu mais k'a sɔrɔ garisɛgɛ bɛ yen nɔ ka ban dɔw bɛ tila ka na fɔ a ye nin kɛ na alors que a tɛ fɛn kɛ garisɛgɛ yɛrɛ la dɔw tɛ fɛn kɛ garisɛgɛ yɛrɛ la a kɔni bɛ se ka malformation de se den ma n'o y'a sɔrɔ méthode hormonale don parce que hormone minnu bɛ produit hali ka se ka den ka développement kɛ ni olu tɛ ka produit tuguni e dun ye pikiri ni fɛn ninnu kɛ garisɛgɛ kan olu produit bɛ jɔ donc a bɛ se ka na ni malformation ye kuma dɔw la ka den sɔrɔ den min fan bɛɛ ma dafa fan bɛɛ ma dafa a bɛ se ka na n'o ye maintenant docteur sisan ni mɔgɔ bɛ fɛ ka taga méthode contraceptive kɛ bon i kɛra muso furulen ye ou bien an tɛ yan mɔgɔ ka bisi maintenant i b'a kɛ cogo di est ce que i kan ka taa analyse de sang kan ka kɛ wa mun ni fari bɛ taa wa ou bien i bɛ mun de kɛ mɔgɔ min bɛ fɛ ka taga contraception kɛ dans les normes pour que a kana kɔlɔlɔ se i ka santé ma i bɔra k'a fɔ sisan ko dɔw b'a fɔ k'a bɛ basi bɔn banbali bila la a bɛ dɔw poids bonya comment i kan ka mun de kɛ ni mɔgɔ bɛ fɛ ka nin kɛ n'i bɛ fɛ ka bange kɔlɔsi fɛɛrɛ kɛ a ɲuman ye mun ye fɔlɔ i ka gɛrɛ mɔgɔ la mɔgɔ minnu bɛ bange kɔlɔsi fɛɛrɛ dɔn i y'a faamu donc mɔgɔw bilalen don olu kama donc spécialement n'i taara olu fɛ yen nɔ u bɛ bange kɔlɔsi fɛɛrɛ kelen bɛ yen u b'a bɛɛ f'i ye k'a bɛɛ kɔlɔlɔ f'i ye k'a f'i ye ni nin donna ni nin de b'i la a bɛ se ka nin k'i la donc bana fɛn fɛn bɛ yen k'a bɛ se ka na kɛ kɔlɔlɔ ye bange kɔlɔsi fɛɛrɛ donni na o kɔfɛ u b'olu bɛɛ f'i ye donc en même temps n'i bɛ fɛ k'a dɔn yɛrɛ u b'olu contrôler kɛ n'i sera a dɔnbagaw ma u bɛ test kɛ ka test lajɛ ni garisɛgɛ tɛ yen nɔ u bɛ tension ta ka tension lajɛ donc u b'olu fɛn misɛnninw la en même temps k'a lajɛ e kan ka bange kɔlɔsi fɛɛrɛ don ni condition in de la e kan k'a don i bɔra ka opération ni san fila in kɔnɔna la e man ka den wɛrɛ sɔrɔ donc e kan ka bange kɔlɔsi fɛɛrɛ don donc olu bɛɛ de bɛ jate minɛ i la donc i ka se a kɛbagaw ma dɔrɔn o de y'a kɛcogo ɲɛnama ye u b'a ɲɛdɔn u b'a ɲɛ f'i ye a kan ka kɛ cogo min na. D'accord. Maintenant docteur ni mɔgɔw taara aw fɛ yen nɔ k'u bɛna bange kɔlɔsi fɛɛrɛ don a ka ca u bɛ question jumɛn de poser aw kunna ka caya. Ok n'u taara an fɛ yen nɔ très généralement mɔgɔ caman sirannen bɛ taga parce que i bɛ taa sɔrɔ u caman bɛ taa wagati min na o y'a sɔrɔ u ye fɛnnin dɔw mɛn a kan caman ka question posée ta bɛ kɛ mun ye les rumeurs caman ka question posée ta bɛ kɛ mun ye a ye karisa bonya o de question ka ca ne dɔw yɛrɛ y'a dɔn o tigi bonyana dɔw fana b'a fɔ ko n'i y'a dɔn k'a bɛ se ka tunu i farikolo la dɔw b'o fɛ dɔw fana b'a fɔ ko k'a bɛ basibɔn babali bila mɔgɔw la donc ça c'est des trucs mɔgɔw ka fɛn tɛ fɔlenw don ma en même temps mɔgɔ organisme tɛ kelen a bɛ fɛn dɔ kɛ dɔ la a to o kɛ dɔ la mais an b'a f'i ye ka d'a kan an b'a dɔn a bɛ se ka kɛ a b'a k'i la mais n'a y'a k'i la solution bɛ sɔrɔ a la ni a ye problème mun k'i la se dɔgɔtɔrɔ ma dɔgɔtɔrɔ bɛ furaw d'i ma minnu bɛ se ka i lafiya olu kɔnɔna la i y'a faamu par exemple n'a ye basibɔn babali bila i la n'i taara an b'a fɔ ni farikolo nin e farikolo tɛ bɛn a suguya ka ca an bɛ o bɔ e la an bɛ dɔwɛrɛ don i la basibɔn babali min b'i la an bɛ furaw d'i ma mun b'o basibɔn babali jɔ olu ye fɛnw ye olu fɛnɛ furaw bɛ yen nɔ olu traitement bɛ yen nɔ. Maintenant docteur an bɔra ka maga point dɔ la le fait que k'a bɛ tunu mɔgɔ farikolo la est ce que e delila ka bɛn n'o cas ye wa i n'a fɔ n'a tigi ye poids ta a tununa parce que n'a tununa fɛn min kɛ kun ye e kana se ka den sɔrɔ ni par exemple i furula denko diyara i ye a tununi a bɛ mun de k'o la ou bien o cas i ma deli k'o cas ye. Tiɲɛ na an ma deli k'o cas sɔrɔ n kɔni delila ka sɛgɛn dɔw ta bɔli la parce que tant que a bɛ farikolo la kɔni k'a fɔ k'a tununa ne ma deli ka bɛn n'a cas ye parce que hali n'a tununa il y a des scans à faire dɔw bɛ yen scan bɛ taga k'olu la yɛrɛ a donna yɔrɔ mun na
ka taa scanner k'a lajɛ fɛn wɛrɛ tɛ se ka tunu farikolo la mun tɛ farikolo dɔ farikolo t'a dun m'a faamu scanner bɛ kɛ k'a lajɛ a bɛ se k'a dogo de a bɛ taga o profondeur a bɛ dépend a donbagaw fɛnɛ la i bɛ taa sɔrɔ dɔw b'a dun wari ɲini sira kan a bɛ don a bɛ taga fo profondeur la i b'a faamu a bɔli tɛ nɔgɔya i bɛ taa sɔrɔ a bɛ taga fo bu kɔrɔla la alors que a dɔw kan ka don golo a kan ka don golo de kɔnɔna la fɛn min kan ka don golo kɔrɔ ne y'o don bu kɔrɔla la donc a tigi mana commencer ka bonya kɛn de bɛ commencer ka to ka sigi a kan fɛnɛ donc farikolo bɛ giriya a kan donc i b'a ye a bɛ taa duguma kojugu donc o la scanning bɛ kɛ i b'a sɔrɔ hali a bɔli la a b'i sɛgɛn parce que i bɛ farali bɛ kɛ k'a bɔ a yɔrɔnin dɔw bɛ yen i bɛ da bɛ bɔ n'o y'a sɔrɔ a tɛ duguma kojugu i bɛ dani bɔ a la dɔrɔn k'a bɔ mais n'a taara duguma kojugu tu es obligé k'a yɔrɔ ci yɛrɛ kosɛbɛ walasa k'a bɔ mais a bɛ kɛ ni kirinaw ye kirinaw bɛ k'a tigi la walasa a kana digi a tigi la a fɔ mais n'a bɛ duguma de a bɔda de bɛ se ka bonya en même temps an bɛ se ka recherche minnu kɛ ka taa scanning fɛnw kɛ k'a lajɛ n'a bɛ yen olu de bɛ se ka k'a la n'a to a tɛ tunu farikolo la ne yɛrɛ kɔni m'o cas yɛrɛ mɛn yɛrɛ i b'a mɛn mɔgɔw da de mais ne m'a deli k'a ye fɔlɔ. Maintenant docteur dɔ bɛ yen nɔ an ma da mago la pilule du lendemain ale ka kisa don. Pilule du lendemain parce que an b'a ye le plus souvent mɔgɔ caman ka teli k'ale ta est-ce que kɔlɔlɔ t'ale tali la wa a bɛ cogo jumɛn na. ale fɛnɛ ye méthode hormonale dɔ ye ale bɛ hormonal fɛ parce que ale fɛnɛ bɛ baara kɛ ni hormone mana produit donc garisigɛ natɔ ale b'a bali n'i y'a ta par exemple ni garisigɛ kan ka sɔrɔ bi sini e y'a ta donc a bɛ o production hormone min produit a b'olu de lajɔ donc ovule mun kan ka na a bɛ ovule détruit donc ale bɛ méthode hormonale fɛ ale fɛnɛ bɛ na ni kɔlɔlɔ misɛnnin kelen minnu ye méthode hormonale bɛ kɔlɔlɔ minnu kɛ basi misɛnnin bɔ kɔnɔdimi misɛnnin ninnu ale fɛnɛ bɛ na n'olu ye. Maintenant docteur ladilikan jumɛn ani conseil jumɛn b'e bolo ka ɲɛsin mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka kɛ n'u sirannen don ma i ka kuma fɔfɔli n y'a mɛn la alors que u bɛ fɛ ka furancɛ don u denw ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ se ka kuma jumɛn f'u ye yaasa u ja ka jɔ. ok alhamdulilayi ladilikan min bɛ n bolo o tɛ dɔwɛrɛ o ye k'a f'u ye n'i bɛ fɛ ka nin fɛn ninnu kɛ kana mɔgɔ wɛrɛw ka kuma lamɛn ni mɔgɔ mun y'a don ale fɛnɛ taara dɔgɔtɔrɔso de la n'i bɛ fɛ i k'a kɛ ko ɲuman kɛ i fɛnɛ bɛ se dɔgɔtɔrɔw ma donc n'i taara dɔgɔtɔrɔw fɛ yen nɔ i bɛ fɛ k'a don kun mun na i b'o kun fɔ u b'a jate minɛ donc mun i ni mun ka kan donc u b'o don i la donc an ka hali n'a ye kɔlɔlɔ lase ma o dɔgɔtɔrɔ kelen i b'o dɔgɔtɔrɔ kelen in wele donc solution min bɛ sɔrɔ a la a b'i bilasira n'o ye o de y'a don cogo ɲɛnamaw ye i y'a faamu i ka se mɔgɔw fɛnɛ ma minnu b'a don cogo dɔn kosɛbɛ donc o bɛ kɛ sababu ye hali ni minnu bɛ yen k'a b'a fɔ k'a bɛ tunu farikolo la n'a donna ka ɲɛ tununi ko kuma tɛ bɔ e y'a don mɔgɔ min bolo n'i seginna ka t'o tigi kelen fɛ yen nɔ ale b'a dɔn a ye dahaya mun don a b'a dɔn a y'a don cogo min na i b'a ka dɔw sɔrɔ u y'a don mun bolo u t'o dɔn dahaya mun donna farikolo la u t'o dɔn ne yɛrɛ y'o delila k'o ka dɔw sɔrɔ ka tɛmɛ a don n ye kelen bɔ filanan yɛrɛ k'i tilala k'an sɛgɛn kosɛbɛ parce que filanan n y'a ɲini a kun kurulen de don dɔɔnin donc a mɛnna k'a ɲini jaja a kurula a bɛ komi mun y'a don a ma s'a don cogo la a kurula de dɔɔnin donc i b'a ye ça va être un problème alors que papier dun b'a bolo a yiralen t'a la kelen de b'a la wa fila de b'a la f'a don ko ne ko est-ce que e ma nkalon tigɛ n ko kelen de bɛ sɔrɔ e la dɛ n ko filanan n ko ne tɛ k'a ye yɛrɛ jaja a kun bɛ yen nɔ a kun kurulen de don. D'accord. Maintenant docteur innovation yɔrɔ la parce que sisan technologie bɛ ka développer fɛn caman an bɛ ka bɔ fɛn caman kura wɛrɛw kalama maintenant est-ce que innovation yɔrɔ la innovation dɔ kɛra la wa sisan ni fɔlɔ ni ɲɔgɔn cɛ est-ce que méthode contraceptive ça a changé changement donna la wa. méthode contraceptive changera parce que caman nana mais u caman bɛ olu de tɛ utiliser an fɛ yan nɔ Mali la kosɛbɛ. An ka fɛnw tɛ mais mun bɛ k'o kɛ. Bon a dɔnbaliya wa ou bien an bɛ ka siran ɲɛ de. a dɔnbaliya b'a la an bɛ siran ɲɛ en même temps mɔgɔ bɛ mun dɔn kosɛbɛ i b'i ɲɛsin o de ma ni courant nana mɔgɔ caman bɛ siran ka ɲɛsin courant ma est-ce que c'est efficace a bɛ cogo di wa donc mɔgɔ caman bɛ siran olu ɲɛ o de la. Maintenant docteur kuma kuncɛ kuma na e bɛ se ka mun de fɔ maliyɛnw ye en général contraception kan mɔgɔ minnu bɛ ka siran ɲɛ a ka di mɔgɔ minnu ye i bɛ mun kuma f'u ɲɛna en général. kuma kuncɛ kuma la n bɛ a fɔ maliyɛnw ye méthode de contraception avantage ana inconvénient olu de bɛ comparer ɲɔgɔn na donc ni a avantage ka bon mɔgɔ minnu fɛ yen u kana na siran ɲɛ yanni e ka taga ko kɛ ko mun bɛ na se problème yi ma kɔfɛ a bɛna kɛ ka kɛ e bɛna taga don ko la i yɛrɛ sigilen tɛ ni ko min donc si c'est possible ka taa méthode de contraception kɛ k'i bali garisigɛ balalen sɔrɔli la ou bien e kan ka taa formation dɔw la olu datiw fɔra yanni k'i bali ka taa garisigɛ dɔ ta ka tila k'i bali o formation na ka tila k'a fɔ ko n bɛ taga kɔnɔ tiɲɛ a tantɔ donc an ka fɛɛrɛ kɛ an ka taa méthode de contraception kɛ n'a avantage b'an kan
un avantage be an ka taga kɛ. Mais si tu vois que avantage te i bɛ se k'i yɛrɛ minɛ c'est mieux o de y'a kɛcogo ɲɛnama ye i ka méthode naturelle utiliser n'i bɛ se a la o de y'a ɲɛnama ye n'a to kɔlɔlɔ misɛnninw kɔni b'a la kɔlɔlɔ misɛnninw b'a la mais i b'a avantage jate minɛ donc u hakili to o yɔrɔw la donc ni a nafa bɛ mun kan o ka taga kɛ a faamu ka se dɔgɔtɔrɔso fɛnɛ la minnu b'a kɛcogo ɲuman fɛnɛ dɔn awɔ. D'accord, docteur ni famuna mɔgɔ n'i bɛ se k'i yɛrɛ minɛ i k'i yɛrɛ minɛ mais ni méthode contraceptive ɲɛci b'i ye i bɛ se k'a kɛ. I bɛ se k'a kɛ. Ni bɛ dan sigi an ka bi émission na k'aw hakilina jiginna k'a fɔ aw ye ko docteur Abdoulaye Traoré de tun b'an bolo ale ye infirmier d'État ye émission in présenté la Adjaratou Togo fɛ ani an ka technicien bɛ yan Falaye ani Keba aw kan bɛn jeudi wɛrɛ.